N'an ka taa mun de la. C'est Sira? Oui, c'est Sira. Et le visage, je vais faire la fête pour. C'est Madou. Madou? Oui. Madou! Aïe, quand on fait ça. Madou, elle fait ça. Quand même. Quand vous êtes. Pour le là. I b'a dɔn depuis e yɛrɛ ye ne bila kɛ Madu tiɲɛ ne ka kow si de ma se ka ɲa ne tun taara kalan da kɔ kan mais tu vois ka tila ka na yan ko ni ninnu daminɛ sani ko dɔw ka se ka ɲɛnabɔ quoi. Ne fɛnɛ ɲini fan bɛɛ fɛ ne m'i ye ne taara kow yɛlɛmana han. Mais ça va? Ça va. J'espère bien destin bɛ ko ninnu na ou bien. Walayi. E comment ça? Cɛ Sira i ka beauté n'i ka charme halisa. Mais ma foyi faamuya i ni min nana ale ye jɔn ye i b'i ka maramu de dɔn. Non. I ni min nana. Oh ne ya. Non, dega marabe ni n cousine de comme ale bɔra France a tɛ dugu dɔn quoi n nana sugu yira a la. C'est juste ça. Mais i ka kalan i taara kalan min na kɔfɛ i tilal'o la. Bon n tilal'o la mais i b'a dɔn Mali baara ko. Tiɲɛ don. Tu vois non? Donc an b'o taabolo la e yɛrɛ dun j'espère quand même que. Oui ça va alhamdoulilah bi n bɛ ka n débrouiller n fana bɛ business dɔw ni fɛnw na. Tu vois? Voilà mais depuis an ka fɛn ninnu fɛn na n ma muso sɔrɔ ni muso min ma ɲɔgɔn faamuya i n'a fɔ tile. C'est pour cela que n ma i yɛrɛ de i ma furu wa? J'espère non n ma furu fɔlɔ. Destin ko bɛ sɔrɔ tiɲɛ ye mais tu ne penses pas? Est-ce que t'es si binna tɔmɔ min na? Ouais mais Maro t'es changé. Comme i b'i ka baarayɔrɔ la au moins i bɛ se k'i ka numéro di kɔfɛ n b'i wele. Ok problème t'a la. Ii Maro non i ma changé hali fitinin. Non an tɛ se ka changer. Sira. Eh Madou, j'espère bien que tu as un numéro gardé ten dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ye sisan. Non, n bɛ misali ci i ma 100. Ok, problème foyi t'a la. Eh Madou. I ka i ka beauté. Allez. Madou. Oui. Mais modèle ɲɛnama wɛrɛ tɛ yen ka tɛmɛ nin kan. E mana fini dɔn cogo o cogo e bɛ fini dɔn ka tɛmɛ ne kan. Non, o fana tɛ nin fana ka ɲi. E kun bɛ mun de la yan fɛ? Cɛ sabali sa, i fana i ka ko ka ca i ka kɛlɛ barika ka bon. Yɔrɔ e tɛ ɲɔ jɛlen kɛ de kɛ, e kun bɛ mun de la yan fɛ? Ee nin ye mama dɔgɔnin den de ye. Ko mama dɔgɔnin den? Nin ye mama dɔgɔnin den de ye kɛ. Ne bɛ e ka so ɲini a y'a san joli ne dun t'o dɔn. Sabali sa, o ma e bɛ se k'i somɔgɔ bɛɛ dɔn, e somɔgɔ minnu bɛ Kulukoro e b'olu dɔn. Madu. Sabali sa, kana na to muso ninnu fana ka nin na kɛ mankan ko ye i fana deli la. Komi an bɛ kɛnɛma sinon e bɛ ne dɔn. Nin ta ka taa. O minɛ.